Ninnu yɛrɛ b'a lajɛ ka na ten vacances kuma sera a mɔgɔ bɛ ɲɛnafin de la yan dɔrɔn. Oui. Eh, ma chérie. Zoli. I ni fama sa. A kɛra ye kan jumɛn de b'i la? Ça va, alhamdoulilah. E ka ko min ka ɲi. Ça va. Mun y'i bɔ an kan bi? Eh, n taara n ka denmisɛnninw ka inscription de la école dɔ la privé. Awɔ, école ta sera. Eh, na an sigi fɔlɔ. I bisimila koyi. École so in. A ma nɔgɔn dɛ, faamadenninw de bɛ taga yen. U ka inscription wari. 200 000. Chaque mois 100 000. Eh, n taara dugu kɔnɔ. Supermarché dɔ bɛ yen. Fɛn ɲumanw de bɛ kɛ yen. Qualité. Segi b'a daminɛ 10 000 fo ka yɛlɛ. N ye 10 000 ta kelen san ani 15 000 ta ani bitɔnninw. Awɔ. I copine. Awɔ, e yɛrɛ dun? Mun bɛ k'i lajɛ de? Walahi. A tɛ se ka ɲɛfɔ o. Cogo di la? Ɲɛbɔlenba de don i fɛ. Ne ka dagabana. O de kalekan ye ko ɲinan ko fo denmisɛnw ka taa bila ekɔlisoba la. Na y'i lajɛ ka ɲɛ sa. Ka sigida bɛɛ kɔfɛ k'e ye garandamuba ye, e cɛ bɛ baara ɲɛnama la. Han? A bɛ se ka ɲɛfɔ. Garabali. Ni ne ye miiri sigida kɔnɔ, ne yɛrɛ ne labɛli filɛ nin ye, bonya min talen don ka da ne kan, ko ne ka denmisɛnninw de bɛ taa bila ekɔlisoba la. N ka muso, i b'i ka musoya de bila jeu la sisan. Sabali, e fɛnɛ bɛ ka yɛlɛ n ma. Eh, n tɛ ka Kana dɔ fara n ka soucis kan sa. sa. N bɛ ka yɛlɛ i fɛ de sa parce que an tun tɛ nin bɛɛ kalama quoi. Garabali. Garabali de don. A tun ma. E nana ne ɲɛ yɛrɛ de sisan. Kosɛbɛ. Lebo tɛ yan. A bɛ n'an sɔrɔ yan bi. Bi don tantɔ de sa. Musoya fɛɛrɛw i y'a fɔ cogo min na dɛ, n bɛ n'a bɛɛ de sigi sen kan. A bɛɛ de tigɛ a la. Fo denmisɛnninw ka taa privé de la. O tuma mun don? Ko ni lebo yɛrɛ de kɛlen bɛ ka non. An ni tile. Dagabana yɛrɛ. Nse. Ne dɔgɔnin. Ne balimakɛ. Ça va? Kan jumɛn de bɛ yen? Kan foyi tɛ yen. E ka ko ka ɲi. Alhamdulilayi. I yɛrɛ dun? A kɛra fama ye. Dɔɔni dɔrɔn. Kosɛbɛ. Ça va? Ah, est ce que ne tɛ sira ɲini? E ayi sa, i sigi an ka fila fila fɔ. Eh, n tun nana ci telimani dɔ de la. A to n ka sira ɲini ba ye. Ah, d'accord, problème. Ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ. Labɛn. Amina ya Rabbi. Amina ya Rabbi. Labɛn, mun de bɛ yen tuguni? Lebo, min bɛ e b'a dɔn pɛrɛ denmisɛnninw ka ekɔliso ko o de bɛ yen. Labɛn, ne bolo n k'an kuma kɛ su la ka ban chambre kɔnɔ, denmisɛnninw bɛ to ekɔlisoba la. Lebo, e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ kalan min bɛ privé la bi bi in na o tɛ ekɔlisoba la, kalan de bɛ ekɔlisoba ninnu na, n denw bɛ taa privé la dɛ. Labɛn, labɛn, sabali sa. Privé o, ekɔlisoba o, a bɛɛ ye kalan kelen de ye. Ni denmisɛnw donna ekɔlisoba la, n'i y'u suit a normalement, u yɛrɛ bɛ formation min sɔrɔ o la, u t'o sɔrɔ ekɔliso privé ninnu kɔnɔ. I bɛ ko o ko la dɛ, i b'o de bila k'i ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ka privé ko ma. Denmisɛnnin ninnu bɛ taa privé la ɲinan koyi. C'est très simple. Privé dɔ filɛ kɔfɛla la, n bɛ t'u tɔgɔ sɛbɛn, problème fosi t'o la. N tigɛ fila ka yafa n ma. Ɔ kɔfɛla ni privé, e b'o cogoya dɔn? Mɔgɔ jɔn bɛ ne ye sa e sigida in na ko ne den bɛ kɔfɛla nin na? U ka faamadenni ekɔli minnu bɛ yen, inscription 40 000. I yɛrɛ balimamuso de bɔra yan ka n'a fɔ 40 000, a denw b'o de la. O cɛ kɛlen bɛ k'o bila en valeur. Mais Lebo, e de kɛlen bɛ e bɛ fɛ ka ne malo sigida in na. Ne denw bɛ taa o faamadenni ekɔli de la 40 000. A bɛ sara kalo la 20 000 20. I jija dɛ. Ok. Labɛn, komi i yɛrɛ ko ten, min ye inscription 40 000 ye, ne b'o sara. Ɔ a kalo kalo 20 000 20, i yɛrɛ b'i dogo don o la, problème fosi t'a la. I ko mun? Lebo! Labɛn, e ko cogo don.